Comment yare chani muso demsani mabakoro ambi folni tanike Mamutu Kamara niye ansigile kunafoni kene kan la dalakola femenye kunafoni mbala ya ale kene bisigi kadam nantene katabla juma nisebemvra bora femenye kunafoni mbala a ekibu dafale ambi faranyanga kanywangola fo donidon wala sa femenye jamana donye obseka kunafoni chokamina bisa komadana ambi bela jele fo ka bela jele wala nyumando ka dan lamebo ni kanubo ni lafasabo bela jele kuloka ka fo femenye sebengura gindo tigiwe no ye dabaji karamogo ye olu kone ma sebeni berege sabula femenye journalu boli a kelembe zani ngelekele ni ko ibi nyi sigaka abi bela nyi zefe o na tori koro inyi yere bi ngenye o femi ngoni kuna foni ko na kerate op mama munyu femenye sebeni kala uye ni uye magwa sebe damene wati mina op ma kuna fondi obike aunjiye biso madana femenye journaliste seduye kuma baraba ale bolo fando ive Mamutu Kamara alebe nege karafeula ambi folni tanni dale rema Mamutu sangura jora feminye san 2022 anye kene soro ala barkala feminye san 2022 mi ni akuma konfora amena o jora shima unyala mamunumbe ni ala ye lajarabi doluma aya soro olu koni ni fargan obi nyana ambi do donge o bela yele ala ka kenya duma ala ku lafia o ambalama chama badde de be munun goni ni alaka wele seruma andaba ma koni ni ulasagi so 2021 konana ambi do donge alaka badabada dali no yawye uya munun to kofe alaka limaniya di ama san 2021 mi na tara angolila soro fonfena ambanyina Allahu ta'ala fe ako belajele no yanye san 2022 la toro na manga alaka toro imbela jele nyoni ngabui jamana yere alaka jamana kulusuma alaka jamana basigi jamana ye toro chamamba didi soro 2021 konana toro munumbi talike lakanangola abi talike kalangola abi talike nafolokola abi talike dunga fa sabatilila abi talike senekola o nyina zamiya yere 2021 samya make sababaye jamana invanjama ve kongo koni duna anga sigidaw lakaba ma chamambe alibi klila fana tubulo soro fana tubulo daraka kerebete o damne nakaba fenabla watina onga bela jeli no gabaye aladi ambi do donge o san korole mi no gelarama ala ko saranye sangurani na no san 2022 nanye do donge ambi klaka ya fa delike sabula umbe bara mina bara inga gele kusobe ma million chama ne bisigi ka ngono wambo lude kunafoni radio inzira ka akera canal sirai akera bololo sirai no réseaux sociaux ameni bela jeli de kunafoni o ni kuma koni dire kelema wala ma flama kauka ma million goni kuna foni akacha la kuma dobe obi buida mingoni no tita lamebo kanuna atibe ukulo mafio wala kuma dobe ibo fo dobi niso jaka temere fa bi ke kodo yala niso jako jugu fene damateme abi toro de se mama sabula dobi yele kayele fu bi bana opma ambi ya fanyini anganu bawna lamebo fe na nye filimu nunge ani golea munundo na bara konana ambo ke hakato nyinye kalaba ka duwa kuye ka duwa nyinu yerefe feminye duwa uka duwa ukanye sabula gelea nu ya fo jumado anya bela jele faranyanga nga ni golea ko ni horo soro wala ni golea islame soro duwa de bawuli ka buika sabula akadi onya akanye fien foi kanakala ongani e fien do kele ala o ba so la taraka on se de da otma kera gola on ma otma mi do de nyin aw fe sangani wati gola munu mba on zoro bara ngono no bi ke de nyin awma ay do ukanye ala bise ka gola nunu ndaka bwanga chukamina ala bise ka nyangata nunu nyoni ngabo chukumi akacha ala na aw ya ndeme ala bi do nunu mine ala ka bela jele sabati ala ka nza ko dama Mamutu Kamara biye ndeneye janvier kalo koni ale taraka ba sabula kile saba ayi se digi ayo soro kaba okore ka fo ko ka telenywa no fe bi bara tabulo la femi ngoni ye kunafoni gafe andina no kala ina fo femi angara mo ye no ye elai daba tungara ye ayre bi se kana fien bola ni wati na sabula se kana fien bo obi ko masuru kaja opma femi nye biesa opma ne ko ni mbina wulika jodi kesa kunafoni damado be ko dalame bo kulokan teli ala kunafoni follow mimbe jamana kunga ode ka fo asizi bane bengera asizi mpaka mununga
jamana kundigi n'o ye Assimi Goïta ye a ye maa ci kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana n'o ye an ka ministre des affaires étrangères ye Ablaye Diop ani Assisi ko labɛn jɛkulu ɲɛma a y'olu fila ci ka taa Ghana CEDEAO ɲɛma de bɛ Ghana o tuma malidenw ko transition kundama ko kalo 6 fɔ san 5 Assimi ye baara minnu kan ka kɛ transition kɔnɔna na u ye sigi kɛ o kan teliya la u b'a fɔ o ma chronogramme ka t'o bolo da ka bɛn san 5 ma i n'a fɔ malidenw y'a fɔ cogo min ka t'o jira CEDEAO la CEDEAO fana ye lettre kɛ kunungo k'a fɔ u ye Assimi ka chronogramme k'u y'o sɔrɔ ko ni Ala jɛna n'a ye kalo in tile 9 janvier kalo tile 9 u bi sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali kunkan ni CEDEAO fɛta ye min ye Maliko la o tɛn'o fɔ an ye ayiwa an bɛ dugawu don an ka jamana yɛrɛ a mago bɛ fɛn minnu na a n'a mago bɛ lafiya ni basigi min na Ala k'o sabati an ka jamana ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ politiki bunakun ka halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Assisi kɔni kuma minnu fɔra parti politique minnu bɛ yen n'u k'o ma olu ye cadre de concertation et d'échange pour une transition réussie olu ko ma jɛna ye ko parce que ko nin ye fɛrɛ de ye ka fanga bɔsi ni ka a tɔnɔmi k'u sigi n'a ye u b'a fɔ min ma tubabukan na confiscation k'a confisquer k'a diyagoya ndaraki o kuma k'i sigi n'a ye k'u bɛ k'o kɛ par la force et la ruse ni mugu ni kisɛ ye ani keguya ye o kuma fɛn min ye kadiri ye a ɲɛma Bokari Tereta ninnu ka fara u kɔ jamaw kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ti sɔn o kuma Mali ka présidentielle élection présidentielle min n'a kun fɔra ko le 27 février Mamutu dati kɔni chronogramme min ni Assimi y'a ci a ko janvier 2026 ko élection bi kɛ janvier 2026 a y'o de ci CEDEAO ma aya 27 février tile kelen ti fara kan tile kelen t'a jɛ a bɛ di n'a kɛra 2026 yɛrɛ ye san 5 farala kan 2026 janvier kalo Assimi ko a bɛ se ka élection organiser o de la élection basculée élection jɛlen ko b'a sɔrɔ a ye jamana fura k'a jɛ baara minnu kan ka kɛ a b'o kɛ o tuma maa kura bi sigi ale b'i ta ayiwa an kɔni bɛ CEDEAO fanfɛla lajɛ CEDEAO ko in fana maa caman m'a faamuya sabula n'i ye CEDEAO fɔ dɔrɔn dɔw b'i dimi CEDEAO ye an yɛrɛ ka fɛn dilannen de ye n'an jɛra ka tɔn sigi an ye sariyaw k'a la ka hakilinaw fɔ ka bɛnkanw dilan ka don a kɔnɔna na ayiwa a ka ca la an ye minnu fɔ ni dɔ y'o sɔsɔ CEDEAO bɛ wuli k'a jɔ dɛ ni CEDEAO ma wuli k'a jɔ o kɔrɔ ye sigi kun ma k'a la anw yɛrɛ dun de y'a sigi parce que CEDEAO bangena Mali de kɔnɔ yan an bɔra n'a wolosɛbɛn de ye yan ka jamanakuntigi tɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi Mali min kɛra CEDEAO miiriya taba ye ni CEDEAO Mali kungo wulila CEDEAO k'a sigi komi ko ma kɛ a dɔ bɛ dɔ fana CEDEAO kɛra jugu ye dɛ o kɔrɔ ye sariyaw sɔsɔra o tuma nin ko fila kɔni bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an k'o fana ku ni CEDEAO ye min fɔ a bɛ se ka négocier a bɛ négocier de ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ sabula an bɛnkan don an ye bɛnkanw de fɔ k'a fɔ ni min vilila dɔ ko an ka tɔw ka jɛ k'o lakile Mali y'o bɛnkan de signé k'a fɔ ni jamana min vilila CEDEAO jamanaw la an kuruw ka jɛ o la k'o jamana lakile ni Mali bɛ sira kan ni CEDEAO kɔni bolo ko an vilila diyagoya ni CEDEAO na kari ɲɔgɔn na dɛ o tuma an k'o fana ko hukumu kɔnɔna na bi kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ araba nata cɛ in mina banfulabatigi CEDEAO ka banfulabatigi Goodluck Jonathan a bɛna banfulaba in b'a kun na a bɛna good luck i b'o kɔrɔ dɔn a Mamutu good luck anglais de don o ye bonne chance de ye o ale chance ma diya Mali la fɔlɔ de depuis i bɛ ka tile fo sisan kɔni a chance ma diya o tuma ale bɛna sabula CEDEAO ye ultimatum min di 31 décembre o banna nka 31 décembre yɛrɛ don de Ablaye Diop taara ka taa sɛbɛn di o tuma ultimatum o ye kangaridakan ni babagalikan ye an kɔni bolila o ɲɛ ka taa kibaruya di o bɛɛ na sema o tuma fɛn min ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni bɛna fɛn min ye kibaruya minnu fɔra Mali fɛ ale bɛna ka na da sumusumuli la a bɛna taa sun kɔrɔ Assimi Goïta yɛrɛ a bɛna ka n'o lamɛn fɛn min ye politiki jɛkulu tɔw gouvernement ani politiki jɛkulu tɔw ni société civile a bɛna ka n'o lamɛn
n'ale min mɛn a tɛna to lakali CEDEAO jamanakuntigiw ye sani u ka le 9 janvier o sigi cɛ o baaraw kɔni bɛ sen na Mamadou yuruguyurugu kɛlɛli bɛ sen na u ye cɛgɛ minɛ dɛ cɛgɛ min bɛ tubabukan duman fɔ n'a ye chrétien fini don i b'a fɔ chrétien don n'a ye silamɛ fini don i b'a fɔ a ka silamɛya dafalen don ministre kɔrɔ in Thierno Oumar As Diallo placé sous mandat de dépôt a taara kasobonba la Cour suprême maaw y'a minɛ k'a datugu ko wari dɔw ɲɛma tununa ani wari dɔw ma k'u kɛcogo la o nafolo kuntala bi t'i jɔ sefa wari miliyɔn 600 n'a kunkanfɛ 600 millions ko jalaki min b'a nɔfɛ yɛrɛ o ye pèlerinage hiji nafoloko hiji denw bi wari min bila ni jamana yɛrɛ bi nafolo min di ko ka hiji labɛn ko wari dɔw kɛcogo ma ɲɛ ko a ye maa dɔw bila u ka chèque dɔw signé i n'a fɔ DFM ni secrétaire général ministère secrétaire général olu dun tɛ comptable ye k'olu bila wariko kunna ka wariko ɲɛnabɔ o y'a yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye o tuma siga kɛlen b'a yɛrɛ fɛ nin ko in na nka ka kɔn biɲɛ a kun kumana a ko min bɛ se ka fɔ wariko in na k'o ye irrégularité ko n'o tɛ ko détournement tɛ k'a bɛ se ka fɔ ko wari bɔcogo de man ɲɛ ko k'a fɔ k'a dunna a ko k'a ma sɔn o fɛnɛ ma donc a y'o kuma kɔni fɔ Mamutu office Niger dun ka fa ti sabati ye de wa office Niger segu kɛ an ka maloforoba in ayiwa olu kɔni ye u ka conseil d'administration ta ko 49 kɛ campagne agricole 2022-2023 o bɛ ka labɛn waati kɔnɔ waati min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula fɛn min ye office Niger kɔnɔna na lakanabaliya bɛ yen gwɛlɛyaba fɛnɛ kɔni wulikajɔw bi sen na fɛn min ye office Niger yɛrɛ ɲɛmaw ka fara PDG kan n'o ye Abdelkarim Konate u sigira u ye fɛn caman fɔ san 2022 budgetw ani baara minnu kan ka kɛ u da magar'o la nka baara kɔrɔlen minnu kɛra ala ni gɛlɛya Abdelkarim Konate n'a ka cɛdenw fɛ a tanuna kosɛbɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsuru la anw y'an pe dɔn n'o ye sabula dɔw min ministère du commerce bi d'a ma ka malo sɔngɔ jigin ka sukaro ni da dunfɛnw sɔngɔ jigin a y'o kɛ i bɛ ka tile la yan dɔw min balontanko ɲagamina u y'a wele k'a fɔ k'a ka fédération ko a problème ba Mali kun suspendé don Mali bɛ se ka segin cogo min a y'o kɛ yan a ye baara caman ni wulikajɔ caman kɛ o tuma ni office Niger b'a bolo bi n'a tanuna o kɔni ye dakɔrɔ de ye o tɛ kura ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mamutu URD maaw bɛ labɛn na ko congrès extraordinaire k'u bɛn'o kɛ le 16 janvier 2022 nka a bɛ kɛ kɛlɛ kan dɛ sabula maa dɔw de URD kɛlen bɛ kulu 3 ye bi fa dɔw bɛ maître Demba nɔfɛ dɔw bɛ Bubu Sise nɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ Marikalakaw ka denbile Igor dɔw b'o nɔfɛ o tuma kɔni kɛlen bɛ samasamali ye nka kɛlɛ bɛ min nɔfɛ ye Sumayila Sise jɔyɔrɔ dɛ kɛ b'o de nɔfɛ sisan congrès ka kɛ u b'a fɛ ka saliku bɔ yen diyagoya la ka na ni maa wɛrɛ ye dɔw yɛrɛ ko Bubu Sise masurunama olu kɔni b'a fɛ ka Gwaɲɔ Kulubali u b'a fɛ Gwaɲɔ ka kɛ URD président ye Igor masurunamaw b'a fɛ Igor yɛrɛ de ka kɛ URD président ye maître Demba fanfɛla na olu kɔni fɛ Sumayila taara ka tiɲɛ min to yen olu bi tiɲɛ in da o tuma saliku ka tɛmɛ ni baara ye i ye kow ye sa wa donc ni samasamali damanda bɛ yen ayiwa ala ka jisuma k'a fɔra ye politique tɛ Mamutu n'o bɔra yen an b'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Umaru Mariko Sadi a ye dɔɔnin kɛ Bamakɔ kura sa dɛ premier cabinet la ye Morija ninnu ni ayiwa an ka tɔgɔ fɔ Buharo a bɛ yen premier cabinet la Buba Fane o bilara dɔgɔkun tɛmɛnen sabula vocal min folofolo la ni nɛni b'a kɔnɔ o kɔlɔlɔ de ye Umaru Mariko sɔrɔ Buba Fane min ni jalaki kun b'ale nɔfɛ ale fiɲɛbɔda dira ale ma liberté provisoire Umaru Mariko yɛrɛ ani Kamara Abubakar Kamara a kun fɔra k'a fɔ k'u ka liberté provisoire jalatigɛli kiri bi kɛ Buba Fane ta nɔfɛ nka a ma se ka sabati a bilara sini na n'o bi bɛn janvier kalo in tile 4 ma Umaru Mariko kɔni a bi jɔ sariyatigiw ɲɛkɔrɔ a ko ka fiɲɛbɔda d'a ma kun jumɛn na a ko k'a ka fiɲɛbɔda d'a ma yala danganiyaw b'a bolo k'a fɔ ni fiɲɛbɔda dira ma ni wele bilara ma a b'i ye wa
fɛn min kɔni ye a ye wale min kɛ n'a bɔra yala a tɛna kɛ sababu ye k'o prévu tunu wa ninnu ɲininkali dama de bɛ k'i la n'i bɛ liberté provisoire kɛ ni sigiyɔrɔ dɔɔnin b'i la baara dɔɔnin b'i la o garantiw dama don ni gɛlɛya wɛrɛ foyi kɔni ma don a la Umaru Mariko kɔni buwafanenw ta kɛra cogo min a ta bɛ kɛ ten nka b'a la dɛ mamuso nka b'a la Umaru Mariko ka avocat dɔ bɛ yen maître Mamadu Ismaël Konate ale kɔni bɛ ka ko in tiɲɛ ni kɛlɛ ye sabula dimi kɔrɔ b'ale la ka taa magistrat fan fɛ jango communicatif tribunal ale ni Rasbachi ka affaire ni hakili b'a la communicatif tribunal de y'o baara kɛ o dama ja ale la donc o dimi kɔrɔ de b'ale la donc ale nana kɛ Umaru Mariko ka avocat ye communicatif tribunal kelen na donc ale bɛ tajuru sara de la sisan ale yɛrɛ ni parquet ka page Facebook min bɛ u bɛ ka ɲɔgɔn dɔgɔya sabula ale ye kunnafoni dɔ di o ma bɛn olu ma olu y'o jaabi ɲuman fɔ ale taar'o jaabi ta k'a biwurisi ta k'o souligner k'a fɔ k'u ye fautes kɛ olu fana y'a jaabi kunungo kuma gbɛlɛ caman na n'o de bɛ Umaru Mariko sɔrɔ n'a don o kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a ma ɲɛ dɛ u kana na taa kara yɛlɛ Umaru Mariko la an bɛ min kɔni ɲini Umaru Mariko nɔfɛmaw fɛ ale ni Mariam Jawara b'a bɔ u k'o dɔrɔn k'a ka avocat ye muso in maître Mamadu Konate a k'a ka pédantisme n'o y'a ka savanya ye ale ni a k'o bila kun Umaru Mariko bi kɛnɛmana de ɲini bi a t'a fɛ ka don gɛlɛya kɔnɔna na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka jisuma ka fura ye Ala ka ɲuman segin ka na a ka so Mamadou Kamara ni o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min kɔni ye samɛ foli an b'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na radio Jekafo ɲɛmaaya so radio Jekafo conseil d'administration an b'o kɛ olu tɔgɔ la ka daminɛ tonton Nathaniel la kana Saka Fanyeni na kana Salim Kamara la kana Yaya Kulubali la kana Ablaye Traoré la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka samɛ u ka bonne et heureuse année ta ka ɲɛsin radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ani maliden bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na radio personnel ma n'an bɔra yen radio baarakɛ jɛkulu ɲɛmaaya so Marie Simon Madame Dambele Marie Simon an bɛ foli ni tanuni d'a ma k'a ka samɛ ta ka lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma a ka danga n'o ye Dieudonné Dako ye an bɛ foli ta ka d'a ma a yɛrɛ ka samɛ foli bonne et heureuse année Dieudonné Dako a y'o kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen maliden bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye radio yɛrɛ jɛkulu bɛɛ ka bonne année bonne santé bonne et heureuse année o bɛ ka taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen Mamutu ne tun bɛ se ka minnu fɔ kunnafoniw na teliya la ka jamanadenw tulo bɔ an ka taafɛnw ni hakilinaw faamuya jamana yɛrɛ bɛ dabolo min kan o ye nin ye o tuma an b'a ɲini fɛ i ka taa n'an ye dɔgɔfiyɛ la an ni auditeurs bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kɔnɔna na san 2021 a kɛra san belebeleba ye Mali bolo aw yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ san 2021 koba minnu kɛra jamana kɔnɔ n'olu ye ko ɲuman ye n'o bɛ se ka fɔ jamana marabaaw ye u ka sinsin o kan 2022 la minnu kɛra majigɛn ye san 2021 kɔnɔ jamana marabaaw bolo k'o kɛra fiɲɛ ye o fana bɛ se ka f'u ye u k'o corriger bi ye occasion ye sabula anw bɛ kunnafoni min di jamana kunnafoni de don aw b'a lamɛn san kalo 12 o tuma a ye min ye n'o kɛra ɲuman ye a y'o fɔ jamana marabaaw ye bi a ye min ye n'o kɛra fiɲɛ ye n'u bɛ se k'o corriger jamana ka lafiya a y'o f'u ye an bɛ taa sugu la ka na an bɛna téléphone di aw ma 20 24 76 29 Jekafo 20 24 76 29 Jekafo téléphone an y'a labila minnu b'a fɛ ka u da don baro la san 2022 kɔni an y'o daminɛ a ye minnu ye jamana la n'o kɛra makama ye n'o kɛra bonya ye n'o kɛra ɲuman ye a y'o lakali min kɔni kɛra majɛ ye a y'o fana fɔ jamana ɲɛmaaw tulo b'an na inshallah allo maa fɔlɔ b'an kɔ allo wa alaikum salam tɔɔrɔ si tɛ aba i tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min Kisima Sinayogo Sirakɔrɔ min kana Kisima Sinayogo wallahi ayiwa naam bon a ka kunnafoni taabolo ka ɲi tabarikala don o don an b'aw lamɛn tabarikala jamana fana 2021 na franchement an kɔntara parce que ala barika la an ye kɛlɛkɛminɛw ye bon jamana bɛ ka basigi o diyara an ye kojugu ayiwa an kɔni bɛ min fɔ faamaw ye k'u hakili to balo ko in na o ka jigin kɔ o ka d'an ye kosɛbɛ balo dɛ
Ah, o ka gele de. U kungo ku ye exo ke ne ko ada jigina u fa fe wa. Ada ma jigin de, a to be ka fara ka dungo do. Ha? Awo. O ko no joro bano. Aya a famna. Okay, aka follow. Ambi fo. Merci. Ala ka sangura hera dama. Amin, amin. Merci beaucoup. 24 76 29 Jekafo. Allô? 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 Allô, Anson. Aba ni sogoma. Esra Sedu. Aba. Isa yatara do ka bo Niamey Niger. Ah, Isa Yatara Niamey au Niger. Musa. Ah, Moussa Yatara Niamey Niger. Oh. Yatara. Amba. Bienvenue, bismillah. Indi fo. Merci. Kadaba fo ka radio Jekafo barakala bele. Ou beba me. Ame mi fo nga famo ye. Taha. Ou abi to fangana. Fanga. Ou abi to jamono demna. Aha. Alaka Mali basigi. Ami. Lama jama be basigi. Ami. Amba fo politicien fana ye. Ku abi to Mali re. Jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali kelen tɛ. Ni taara yo. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru porokotora 20 24 76 29. Allo? Aba ni sɔgɔma. Tɔɔrɔ se. Aba. Ne ba i tɔgɔ ni jamu. Kɛlɛ Jekafo de don. Ah, Kɛlu? A bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ yen. I ka kɛnɛ wa? Tɔɔrɔ si tɛ yen. Ko ne ba i y'o laminɛ yan. Jekafo baarakɛla bɛɛ de ka di ne ye. Tabarikala. N ka foli b'aw bɛɛ ye. N bɛɛ b'a mɛn. Ala ka n ka sanw caya. Amina. Jamana kow nɔgɔya. Ami. Ala ka bolo mɛn a ka baara la. Ami. Ala ka mɛn k'aw lamɛn. Amina. Daba tɛmɛna bɛ kuma minnu fɛ ba kɛ. O ne yɛlɛ fo ka ne kɔnɔ dimi de. Donc ça fait e bɛ fara daba kan kɛ. Ok, o bɔn na sa. E bɛ fara daba kan quoi. Ok. Ayiwa baasi tɛ. Dabati ɲuman fɔ o. Ok. Dabaw ka dugu la Danba Jariso. Ale muso taara sobɔla ye ya. Y'a ye kalo 6 de kɛ sogo ti kɛ nanɔ jɛgɛ ti k'a la. Miɲɛ fɛ y'a tun bɛ kwa de mugan. I bɛ dɔ fɔ anw ka dugu ma. Ala ka mɛn na. Amina. Y'a to Ala ka kanu to. Amina, n ka foli b'aw bɛɛ ye. A b'a mɛn. Merci. Voilà, bita ye a ka hakilina fɔ sa kunnafoni minnu n'u dira jumɛn jara u tulo la jumɛn man da u tulo la o ka furakɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye 20 24 76 29. Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonya. Salamu Wa alaikum salam. Amba. Tɔɔrɔ si tɛ an bɛ Ala tanu. Dirisa Jara fa jumɛn? Jalakɔrɔji. Dirisa e dun bɛ n'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye yan tan cogo di? Tɔɔrɔ fosi tɛ yen. Amina. Ami. Amina. Ami. Barika da sona ta ba bala. Ami. Ara mun kan ne kuna kuni na de. Kala fɛn fila ye. Par exemple, Samuel Dalawo ko info matin sisan. A b'a fɔ ko info matin. Voilà, tɛna ko sɔgɔmada fɛ kunnafoni yan. Sɔgɔmada la kunnafoni yan. Voilà, ka fɛn fɔ dɔrɔn ka tila ka kɔrɔ da. Awɔ. Tɛlɛ filanan fana. Il est à une minute. Dugu tɛ aussi duguba ye o. Dugu tɛ aussi duguba ye o. E sera k'a ye wa? Anw ka dugu bɛ maa ba mugan mɔ bi. Anw ka dugu yɛrɛ bɛna k'a dama commune anw bɛ maa ba mugan mɔ bi. Ne de bɛ k'a f'i ye. Ne y'a fɔ. Ne y'a dɔn k'e ye daba ka supporter de ye o. Amina Jara. Merci beaucoup. Bien, 20 24 76 29 Jekafo. Allô? Wa alaikum salam.
Mɔbɛri kɔrɔbate. Tɔrɔ tɛ an bɛ Ala tanu i yɛrɛ dun. Abali foyi tɛ Ala. I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Musa Diko ka bɔ fɔ Tɔnka. Musa Diko Tɔnka. Awɔ. An bɛ Tɔnkakaw bɛɛ lajɛlen f'i tɔgɔ la. Ok, ne yɛrɛ foli b'aw ye. Merci beaucoup. Ala ka san wɛrɛ ta yɛrɛ na. Amina amina. Comme ko bɛ cogo min na sisan. Fɛngɛ an bɛ a toujours an b'a fɛ ka armée in dɛmɛ ko la. Précisément an ka nord ko in bɛ ka sɛgɛnnen dɔ kosɛbɛ quoi halisa. Nord ko. Awɔ nord ko in na. N bɛ se ka an min filɛ nord la tiɲɛ la n ma se ka foyi de faamu a la quoi. I ma mun faamuya a ɲɛfɔ. Ne ma se ka min faamu taabolo caman bɛ yan. O bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ. A bɛɛ bɛna siya ni a ka siya ye. A bɛɛ bɛna a ka taabolo ye yan. Donc o de y'a f'i ye ko n ma se ka nord ko in faamu halisa quoi. I n'a fɔ marifatigiw minnu bɛ kɛlɛ kɛ n'u ka siya ye wa? Voilà, ne y'a faamu. Voilà, donc la ne ko halisa n ka se ka armée malienne dɛmɛ halisa walasa ka an ka se ka nord ko in jɔ kosɛbɛ quoi. Voilà, o de na ka kuma in quoi. D'accord, Diko an y'i ka hakilina faamuya. Merci. Inch'Allah jamana ɲɛmaaw tulo b'a la. Merci. An b'i fo. 20 24 76 29 Jekafo. Sirante. Anba. Tumore. Torosti. Mbaisi. Anba. Seydou Diallo Jalakɔrɔji. Seydou Diallo Jalakɔrɔji. Awɔ. I Diallo. Ma émission taabolo kan yɛrɛ de. Aya tabarikala. N'a sɔrɔ mɔdi dɛ o mo. A y'a sɔrɔ mɔdi yɛrɛ de. An sɔrɔ man di téléphone na. Awɔ kɛ. Aha. N ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. N baasi t'a diyara n ye. Ko daba ka fari la. Aha voilà. Daba ka fara de. A ka fara ne la a ka bɔ ne kɔ a ka tugu wari kɔ. Non Batakou yɛrɛ sɔnni a bonya sugu ye. Voilà merci. Merci beaucoup. Voilà. Non ala ka sɔn caya. Ami ami. Merci très bien. Merci beaucoup. Jarafa. Merci bien. O de tɛ. Awɔ. Jaraw fa de don. Awɔ Jaraw fa don. Voilà. Baara banna. An b'a fɛ Basabugu ka kɛ région ye o région ko kɛlɛ wulila waati min. Bɛɛ tun t'a fɛ i ka yɔrɔ ka kɛ an tun bɛ fɛ Basabugu ka kɛ région de ye. Voilà. Ka hôpital régional jɔ yen. Ka camp militaire kɛ yen. Ka avion jigiso kɛ yen. Ka courant dasi fa bɛɛ fɛ. Ɲɔrɔ goudron kɔni tɛ an b'o ni maaw la de. 20 24 76. Allô. Allô oui. Somɔgɔw. Tara de. Anba jɔn don k'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Fana. Fana. Awɔ. Radio Kɔlɔnbada lamɛnbaaw. Awɔ. A bɛ di ye? An bɛ di yan. Tabarikala e tɔgɔ? K'an wele ka bɔ min? E tɔgɔ? Ka bɔ Fana. N k'i tɔgɔ ayi i bɛ ne lamɛn sa i bɛ dɔ bɔ radio mankan la. Awɔ. A bɛ di ye? An bɛ yan. N ko i bɛ dɔ bɔ radio mankan la. Dɔ bɔra la dɔ bɔra la. Awɔ sisan i bɛ ne lamɛn. Awɔ n tulo b'aw la sisan. I tɔgɔ? N tɔgɔ ye Asa Danbele. I Danbele. Nse. I Tiramansi. Nse. Ayiwa Asa an b'i lamɛn. Seba aw ka émission ka di ne ye sa. E ni Daba kɔni. Fo bi se sa aw ka don ka se. A bɔ? Awɔ. Bon Daba dun tɛ ɲuman fɔ. A ka jugu e ma dɛ. N yɛrɛ bɛna fari kan. Wala. Kɛlɛ kɔni. I bɛ fara n kan. Awɔ. O tuma komi ale bɛ taa kɛrɛ kelen kan. A bɛ jɛgɛ fan min fɛ an b'o to yen an bɛ taa fa ɲuman in fɛ an b'o sama. N'a ma Basabugu bɔ kuma in dabila an bɛ kɛlɛ o. An bɛ kɛlɛ dɛ. Awɔ ko jama caman t'an ka dugu la. Baasi tɛ jamaba de bɛ yen o. Ayiwa ala ka samara jira an na. I Danbele amina. Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. Ami ami. Ala k'aw kanu don ɲɔgɔn na. Amina. A kisi n'a tɛ b'u tɔɔrɔ ma. Ami ami ami. A kisi jaralakaw tɔɔrɔ ma. Ami ami ami. O fɔ ka fara a kan. K'an bɛn. Aba. Merci Danbele. Voilà, san 2021 kɛra san ye Mali kɔnɔ min ni a ko cayara kosɛbɛ. Ɲuman caman kɛra la, juguman caman kɛra la. Aw yɛrɛ bolo jumɛn kɛra jamana marabaaw fɛ n'o ye ko ɲuman ye n'an bɛ se ka kala sinsin o kan k'a fɔ u ka barika don o la. Jumɛn kɛra fiɲɛw ye jamana maracogo la u bolo n'an bɛ se k'o fana f'u ye bonya ni karama kɔnɔna na ndɔnda la sabula jɛmu fanga b'o de la fɔ walasa u bɛ se k'o lakelen cogo min a bɛɛ ye Maliba in hami ye. Allo? Allo?
Jekafo do. Awo Jekafo do. Ou bien émission te direct la. Abe direct la, anglo bi la, e to ko. Ne to Yoro Jawara. Yoro Jawara. Awo. Kabomi? Kabokay. Jawara ko ni moko do wa. Ha? Moko. Jawara wala de tewa. Moko do nge. Moko do? Awo. Aywa bismillah Yoro Jawara. Nego. Aha. Faman ko uga kinata puru kasiga ukanga minje uwe mimanya kwa. Awo. Bone ko ni fe. Ukanga do fara fe armement de ka. Armement. Wala ukasiga izinu fana ukasiga laje. Ukasiga ko tayele mali kono. Kamundale? Izinu puru izinu kwa ina fo barakero kwa. Oho. Wala puru ukasiga maltimo era kasiga barake mali kono. Awo. Dobe bo geleya ni somazi ni bandiya ni kan chaman be bola. Wa no kera o be songa demeke ko so. Aywa basite. Takina dai. Afamu nambi fo. Jawara kami kay ka ube fitola. Merci. 476-29 Jekafo. Allô? Oui, somo. Valide. Amba. Jondo. Nous tola do kabo jula. Non tola do la. Baningo marala. Baningo marala. Mais village Kamabugu de. Namabugu. Tamabugu. Etola. Aba, nous ami la main. Amula Jekafo la main. Amara émission la main village là. Barkala. Aywa baste. Mais jamana tablo akai. Mais na galera ka temeni ya feme prix la lenu. Parce que malien de te galera fait. Sinon on a nyamo on a tablo kai. Mais ni juru tor la ka temeni malien la ba fo chira te galera ko du fere. Awre. Mo dundi era soro ni masakene. Amo de galera de kono si zawo. Finition me ka ke sa a tablo era de kai. Parce que amita sira jele de ka o sira de fait. Awo. Mais où kana gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan quoi parce que fɛn bɛɛ prix yɛlɛlen don. Fɛn bɛɛ prix yɛlɛna. Voilà u k'u kɔfɛ jamanadenw na. Ayiwa baasi tɛ. pour que nɔgɔya bɛ se ka na dɔɔni quoi. Voilà o de bɛ maliyɛn sauver quoi. Baasi tɛ. sinon ko bɛɛ taabolo ka ɲi. Ayiwa baasi tɛ a faamuna. Voilà. Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina. 20 24 76 29 allo. Allo. Allo oui. Oui ça va. Oui, ça va. Aba Jondo. Je vais se rouni. Dauda Diallo mo ka bo Yirma Zerni la. Dauda Diallo Yirma Zerni. Grand tailleur de l'université Bazou. Voilà. Vraiment aka émission. Vraiment aba mo la kuna fuli. Tabarakala. Ni ko tuma tama mo ka. Vraiment ami daba fo. Aka la di kan. Bon, tiens là, allez to ka borom nuke. Bon vraiment to mo la so jago so. Bon vraiment aba dija. Toujours avec deux fois on a voulu R4 bon Allah ça a donné 11h là 11h voilà on veut tout arranger donner tabaraka parce que comment là il m'a doit faire bon à quand on donne 11h comme normal là voilà ka tala fait wala juma RT mo ngomne c'est vrai ba trop mo ko ba fo ta juma la mais aka fait magan ya mo ta juma o cadenere o c'est vrai et puis finalement pour borom nuke atv aka tala fe o be mo ngolana so d'accord OK merci beaucoup amu jo ko ala ka mangoro ami OK merci ala ka demenge merci Diallo 20 24 76 29 allô ouais allô oui ante ça va sumo e ba wele ka bomi ba wele ka bo Shero fana marala Shero be sanga marala badangara région wa ayi Ngoro région Ngoro région fana marala aya basi te itoko fana ngi toko ne toko Adama Kulubali be mabo radio la doni Adama nam ambilame ne Adama Kulubali ka bo Shero fana marala aya basi te Kulubali anglo biro ngo Mami fɛn le ma foli kɛ Jekafo lamɛn a bɛɛ lajɛlen a diyara n ka a yɛrɛ fo k'a barikada kosɛbɛ a diyara n a bɛ lamɛn an fɛ kosɛbɛ yɛrɛ tabarikala
Era ɲuman an kɔni bɛ min fɔ jamana faamaw ye o kɔni u k'u hakili to jamanadenw na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenyala lakana u k'u hakili to o tɛmɛnen kɔfɛ u k'u hakili to Mali kiri kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kiri kɛrɛnkɛrɛnnenya magistrat n'u y'u hakili to olu ka baara la kosɛbɛ magistrat awɔ a ka ca a la jamana baara bɛ nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ e yɛrɛ i ni Daba k'a fo k'a barikada kosɛbɛ tabarikala o diyara n ye an ɲan b'a ka baara in na cogo min na a bɛ kanu a bɛ lamɛnni yɛrɛ kanu don a la awɔ a bɛ mɔgɔw nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ wa a yɛrɛ bɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la o ka d'an ye kojugu parce que don min na e ka dibiteya bɛ ban n'i bɛna baara daminɛ a ye kuma minnu kɛ ani ka problème bannen i na don i ni Daba ye kuma minnu kɛ i b'a yira o b'a yira ala k'a fɔ ko tolerance b'a ani ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o di an a bɛɛ lajɛlen ma ami jamana ka jamana basigi amina i ka dibiteya ka ko Daba ye an bɛ dugawu kɛ ala ne y'a fɔ a ye ni ne kɛra ye ne bɛ essence bɔ caman de d'a ma ni an b'i dɛmɛ i ka dibite ye an bɛɛ b'i dɛmɛ i ka dibite ye aya tabarikala merci a diyara n an b'aw yɛrɛw fo ka dugawu k'a ye amina yarabi an b'i Fana mara bɛɛ lajɛlen f'i tɔgɔ la n'ala sɔnna mu bɛɛ b'a mɛn Kulubali aba merci ni ma radio mankan jigin an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ koyi somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ Adama Jakite don. Adama Jakite ka wele ka bɔ min? Ka bɔ Tabakoto. Ka bɔ min? Tabakoto Kenyala fan fɛ. Taama do bɛ min? Tabakoto. Tabakoto. Awɔ. Kenyaba Tabakoto wa? Awɔ. Somɔgɔw bɛ di? Ko baasi foyi t'u la yen. Aba. Anba. An bɛ Daba fo. Ka ni e yɛrɛ fo. Tabarikala. Ani radio Jekafo lamɛnkɛla bɛɛ. Tabarikala. Anba. A diyara n ye. Mun bɛ ne hakili la Mali faamako la o y'a mun kɛ kɔni o diyara n ye kosɛbɛ ne yɛrɛ o bɛnna ma yɛrɛ de. U ye jumɛn kɛ n'o diyara ye jumɛn diyara ye? O y'a mun kɛ nanbara sira mun bɛ yen ani wari suyɛnni mun bɛ yen o y'a caman minɛ ka caman bɔda yɛrɛ wari bɔda yɛrɛ fan caman dayɛlɛ o diyara n ye. Ani avion sango ninnu ani ka taa kalabanciw kɛlɛ ka olu se sɔrɔ olu bɛɛ diyara n ye ani san 5 mun fana farala kan a ma fara ka ban dɛ a kan ka fara kan dɛ politique maaw bɛ nin sɔrɔ yan dɛ ni bɛn kɛra kan n'u farala kan o bɛ diya n ye an bɛ dɔɔnin fara kan aya komi ne ka san 5 tɛ d'u ma dɛ an ka caman fara kan komi u taabolo ka ɲi an ka caman fara kan wa wala an ka caman fara kan an kana kɛ dɔɔnin ye e yɛrɛ b'a fɛ an ka san joli fara kan komi ne jate la kɔni 4 fana ka ɲi e ma mabɔ 5 in na dɛ ayi 4 ka ɲi 5 de bɛ kɔnɔ o awɔ a ka to 4 ka ɲi aya baasi tɛ an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ ani mɔgɔ mun fatura kɛlɛ la o kɔni ma diya n ye an bɛ dugawu kɛ olu ye ami ala ka u dayɔrɔ sumaya ami ani aw yɛrɛ ala ka aw ka baara ta ɲɛ hali sisan ami ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ na ne b'a fɛ ni n taara Bamakɔ ni mɔgɔ mun bɛ se ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ yɛrɛ an bɛ taa Jekafo yɛrɛ pour que ni aw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na. I b'a to ni ne ka ɲɔgɔn ye ni Daba fɔlɔ kana ɲɔgɔn ye i y'a mɛn? Awɔ ni ala sɔnna. Wala. Baasi tɛ. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. Aya tabarikala. Ok kan bɛn. An bɛ Tabakoto bɛɛ fo i tɔgɔ la. U bɛɛ b'a mɛn. Merci. From Kenedogo allo. Waaleykum salam. Tɔɔrɔ se. Aba an bɛ ala tanu. Abdul Aziz Jara radio faso ɲɛta Kati Falajɛ. Daba bɛ to k'a fɔ ko radio soni wa? Daba ma ɲɛ o. A ma ɲɛɲini. Ayi. Daba m'a dɔn ko radio faso ɲɛta bɛ Sangaso sanfɛ. A m'o dɔn. A kɔnɔ ko Danba radio soni don o bɛ Karatabugu de kɔnɔ.
micro bɛɛ n'i ka micro don i jukɔrɔ ka yaala. Ayi k'o tɛ yan ye. Ayiwa baasi tɛ a bɛ di. A fɔ a ye ko kuran ko de bɛ k'an sɛgɛn. Ayiwa baasi tɛ o mɛnna. Ko ka dɛmɛ don an ma han. Inshallah. Walasa a bɛ se ka kɛ kumaba ye cogo min na. Ni Ala sɔnna a ma. Awɔ. Ayiwa baasi tɛ i bɛ mun fɔ jamana cogoya la. Jamanadenw an kɔni an bɛ dugawu kɛ transition mɔgɔw de ye. Taabolola mun bolo n'u sera ka to ta a ka taa Ala fɛ a bɛ ɲɛnabɔ. Baasi tɛ. Ko sira t'anw fɛ yan de. Sirako. Ni Ala sɔnna a ma. Anw kɔni b'a fɛ Bamako capitale filanan de ka kɛ Basabugu ye. Ou bien a ka kɛ Bɛlɛdugu ye. O ka ɲi kosɛbɛ. Voilà donc tuma n'o kɛra ni maliyɛn tɔw taar'u nisɔngɔ sara ye. U na sira dilan o. O ka ɲi kosɛbɛ. Baasi tɛ an b'i fo. A diyara ne ye. Ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Jara. Ala k'aw fan bɛɛ k'aw kafolen to. Merci beaucoup. 20 24 76 29. Kuma Asimi ti kuma, Sadio Kamara ti kuma, Moro Kone yɛrɛ ti kuma. Kɛlɛ ka kɛ dɔrɔn. Allo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wari baasi la. Tɔɔrɔ tɛ an bɛ Ala tanu. Alhamdulillah. Aba tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Adama Kulubali ka bɔ Ɲɔnɔ. Adama Kulubali ka bɔ Ɲɔnɔ. Wala a ka jɛmukan ka di kosɛbɛ yɛrɛ. Tabarikala. N'a tɔgɔ ɲɔgɔn layɛlɛ. A ka ɲi kojugu. A fɔ daba bɛ to ka bin ne kan o ka di e ye. E de ye daba ka complice ye. An bɛ jɛlɛ kuma bɛɛ a kɔnɔ. E de ye daba ka complice ye. Ayi n'o tɛ. E ye complice de ye. Ayi o tɛ. Ayiwa. N'aw ka taabolo ka Ala k'a bolo mɛn baara la. Tabarikala. Ala ka hɛrɛ d'an ma. O diyara ami ami. Vraiment Jekafo ka di walahi ɲɔgɔn b'a fɛ kosɛbɛ. Tabarikala o diyara n ye. Alhamdulillah. Aba. Ani baraji. Aba Ala ka dɛmɛ kɛ. Ami. Ɲɔnɔndu aw fanfɛla a sumana dɔɔnin wa? A ka fisa dɔɔnin. A ka fisa sisan? Inshallah a ka fisa. Sɔrɔsiw bɛ baara kan k'a kɛ ye wa? Awɔ. U bɛ baara la yen. Ayiwa baasi tɛ kɛ kun b'aw kan sabula bɔ kɛra baliangara kɛ bɛ nara n'Ala sɔnna kɛ kun bɛ ɲɔnɔyanba in kan. U k'an kɔnɔ yen bani sisan an tɛ nara an ma bɔ baliangara o ma suma an bɛ nara sisan allo. Ça va? A bɛ di? Aba. Umar Traoré don. Umar. Traoré. I Traoré. An ba to ama i b'an wele ka bɔ min? N bɛ wele ka bɔ Bulukasunbugu la. Bulukasunbugu. Awɔ. A bɛ di ye? An b'a kunnafoni lamɛn. Tabarikala. Jamana taabolo 2021 na. Ne yɛrɛ la ɲɛna kosɛbɛ. Sabula dansago ko. Dankarilo la. An t'o tɔgɔ yɛrɛ e yɛrɛ taara i yɛrɛ sɔrɔ premier cabinet la. Awɔ. N taara hiji kɛ ka na. Awɔ mais daba ye kangari di ɲɛna o. Daba ko nin tɛ. Daba ye kangari di ɲɛna kosɛbɛ. Ne tun b'a fɛ n ko. Komi yen curiosité bɛ daba la. A ka pour le coup. 2022 in na ale yɛrɛ ka taa hali n'a kɛra su 2 ye. 20 24 76 29 Jekafo. Allo. Wa alaikum salam. Allo. Ouais, allo. Somɔgɔw. Aba. Tɔɔrɔ si tɛ. Aba. N bɛ yan. Tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Yusuf Tal. Yusuf Tal. Ka bɔ Kucala. Kucala. Miyankala Kucala. Miyankala Paris. Aw bɛ di Kucala ye. Kucala ye région kura. Aw ye gouverneur sɔrɔ wa? N ko gouverneur dira aw ma wa? Gouverneur. Gouverneur a ka région mara ɲɛmaa kɛ o sigira wa? Fo n ka journaliste ye k'a ɲininka parce que ne yɛrɛ tɛ Kucala sisan. E tɛ Kucala dugu kɔnɔ? Voilà ne tɛ Kucala. N'o tɛ gouverneur kura dira aw ma o. Kucala kɛra région ye gouverneur kura dira fanga sigira yen. Allahu akbar. Awɔ. O ɲɛna. Ayiwa bisimila. An ka foli bɛ transition ɲɛmɔgɔ ye. Tabarikala u b'a mɛn. K'u bɛɛ lajɛlen fo. Ami. U ka baara kɛ ni ta la. Ne bɛ min fɔ k'u ka dɔ fara fanga kan dɛ.
Ne ta ko san woro. San woro? Awɔ. Politicien biti kama dɛ. Ngo politicien biti kama dɛ. Kana ne kama wa? Nana ne kama, n'u nana ne kama. San woro bi se ka kɛ olu bolo tɛ tulu la. O kuma na caya dɛ ngo san kelen ni kalo 8 kɛra u bolo t'a la. O kɔni kɛra. N'a ye san wɛrɛ wɛrɛ fara o kan u laban u na fasa dɛ. Ayiwa ala ka dɛmɛ kɛ. Amina. Merci beaucoup. Ala ka dugawu minɛ. Mais. Amin. Allô? Allô? Oui, ça va? Traoré. Amba, il m'a boire radio là. Aïe. Là, tu m'as boire. Yeah? Soride do. Soride vrai? Soride oui. Sore mata sobane. Ma fogo bi na ke dibite wa. Ne bi ko yege. Ko da dabla sa. Sieni ni ma kusu me bi paro me. Sorry. Foda kera. O majani mi kudo asiro. Igi yere ga juguni ye. Ate jade. Ma ka yere do wa. Ibi to ni to wala de. Abasite. Jamana. Ko sanuru wa. O fomu fere. O ka do santani duru. Yeah. Sorry. Ugo ke ma wara sikana kuma ya. Sorry politique ma ni la para de. Ango obienimi. Awa santan duru. Sorry politique ma ni da fara ko. Ne so de ko ne ko ne be bangoni farada de la ne ta ande yoro law. Sorry santan duru. Ne ko wara gani ko aga ke santan duru ko wara gani. Kalo tan duru wa. Kalo tan duru wa. Kalo tan duru jume. Kalo de santan duru. Ugo ke jamana de. Sorry. Doti ame mi nyora ta o wanda me mi nyora o ye ka dumuni o ka balo nogaya kere fe munu me ni ma wi mi ko nogaya no ta ko ni o ko ta na ye yere de o ko ta na ye o nga balo ko de asmu ya ko wara gani ye ko aga ajanto balo ko ro de ni ko na kadi ambise tigara kulola anne kadi ifale do dena yeche jawangalo yeche ni ya me ko almami bi se salila afale do te kalo do na tiete ya abuke tegere jole ala ka jamana ala ka suma amina sorry tuta soble sorry kaburu so afuma goya enyo da tuma flo yeso e manya chama be itita chike basite jamana marabo ya me allo radio sonjigi nala sana radio sonjigi na ito ko ka wele ka bomi zumana ture fana awo iture amba be police mari de bemo be ba me a cɛna muso tabarikala a faama n'a fanda n bɛ tila ka dugawu kɛ jamana den bɛɛ ye u bɛɛ b'a mɛn hali bi ala ka jamana lakana ami ala k'an bila sira ɲuman kan ami ala ka jamana dilali dusu don faamaw la ami ala ka se n'a barika d'u ma ami hali bi n bɛ min f'u ye u bɛ ka taa cogo min na a ka ɲi ala ka dɛmɛ kɛ ami n bɛ tila ka min fɔ jamana sow ye ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka segin u kɔ ka jamana kanu jɔ u yɛrɛ la ka jamana hinɛ minɛ parce que n'i ma jamana hinɛ minɛ i tɛ se ka ɲuman kɛ jamana la ni jamana hinɛ bɔra i la a bɛ na ni suɲɛni de ye o ye tiɲɛ a bɛ na ni dunko juguya de ye o ye tiɲɛ bon an tɛ ban maa la ko ye sonya an tɛ ban maa la ko ye namaratɔ ye an bɛ a ɲini ala de fɛ ala ka hakili ɲuman di an n'u ma jugu minnu b'an na ani suɲɛni minnu b'an na jamana kɔnɔ ani dunko juguya minnu b'an na an ka se k'u dabila cogo min na ka jamana hinɛ minɛ ne ta ye o mɔgɔw ye k'a lase adamadenw ma tabarikala o tuma hali bi ala ka a hinɛ ɲɛ kɛ ka mali filɛ ami jango an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na inshallah se wɛrɛ t'an ɲɛ dugawu kɔ ani se wɛrɛ t'an ɲɛ y'a faamu ɲini ka hakili ɲuman di kɔ hali bi ala ka dɛmɛ se an n'u bɛɛ lajɛlen ma amina jamana ka bɔ nɔgɔ la ami sɛgɛnw ka ban ami ɲinɛ an ma ji ɲuman sɔrɔ k'an bɛ balo caman sɔrɔ an bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɔlɔ
balo bi nɔgɔya cogo min na ka se k'o fɛɛrɛ tigɛ jango an ka se ka balo hɛrɛ la k'a sɔrɔ an ma sonyani kɛ an ma namara kɛ ami sonyani ni namara bi man bi dame bu la o ye tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi o ma amina minnu b'a kɛ ala ka hakili ɲuman di u ma ka se ka segu kɔ ami o kuma u ka jamana hinɛ minɛ ka jamanadenw hinɛ minɛ faamaw ka fantanw hinɛ minɛ fantanw fana ka faamaw to u danbe la ka tila k'u dɛmɛ ni dugawu ye o kuma na n bɛ foli lase Jekafo baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma arajo so fɛn o fɛn bɛ sɔgɔ Jekafo la ka kunnafoni cari diɲɛ kɔnɔ n bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ala ka baara taa ɲɛ o bɛɛ b'a mɛn a diyara n ye ala ka si ni kɛnɛya d'an ma amina ala ka lemaniya d'an ma amina ala ka hakili ɲuman d'an ma ami i b'a kanu kosɔn ami assalim assalamu alaikum merci beaucoup merci allo oui Alpha aba somɔgɔw wala tɔɔrɔ t'u la anba i b'an wele ka bɔ min ne ka wele ka bɔ Bajangara awɔ Bajangara dugu kɔnɔ yɛrɛ région kura awɔ gouverneur kura wallahi ani sorasi kura ni kankura an filɛ nin ye dɛ wallahi Bajangarakaw aw dekunna ko in na nka ala bɛna aw sɔn dɛ ala k'o den jira n na ami o ka d'an ye ɲɛnɛ tabarikala i bisimila n ka foli b'aw ye kosɛbɛ tabarikala surtout aw ka émission aw bɛ to ka ɲɔgɔn takine daba bi to ka bin ne kan non o bɛ sinjiya yɛrɛ de yira an ka jamana in kɔnɔ daba bi to ka bin ne kan a dun tɛ fɛ a ka fɔ ko a sen kelenni wallahi a ti sɔn o ka fɔ wallahi o yɛrɛ ni ma n'o mɛn